Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni limanaw an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye a bi bɛn min ye juin kalo tile 8 san 2023 aw minnu sigin bɛ ka joliba tv news ale lajɛ aw minnu bɛ ka radio joliba lamɛn nin bɛlaw an b'aw fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ min ye kunnafoni gafew ye o lakali waati sera an fɛ yan nɔ ladala jɛmukan don min bɛ sigi don o don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma jamana o gafe minnu bɛ sɛbɛn ni kunnafoni sɛbɛnw don a kun de ye jamanadenw bɛ se ka kunnafoni cogo min na ayiwa anw ta ye k'a lakale bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na ni an sigilen o de kɛnɛ kan kuma an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn jamana o gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ bi o bɛ tali kɛ l'indicateur du renouveau bi yan 22 septembre bi yan nɔ le républicain bi yan Echo bi yan nɔ l'essor bi yan Nouvelle Horizon fo ka taa se le soir de Bamako limanaw ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de kɔnɔkumaw lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an b'a daminɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye o ye l'indicateur du renouveau ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko référendum min bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 18 natɔ in na ko politique tɔn parena ayiwa ni o ye ayiwa Cɛbilen Darame ka tɔn ye ko a y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ bɔ ka kala ta nka kalata in u b'a fɔ k'u tɛ sɔn n'o ye nɔ ye o la sa min bɛ tali kɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ko k'u ma sɔn i n'a fɔ appel du 20 février 2023 ani ka taa se coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmoud Dicko CEMAS ninnu bɛɛ lajɛlen ni parena de ka hakilila ye kelen ye référendum ko in na parena y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ lahala min kɔnɔna la bi ayiwa a y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni constitution kura in ni maa ye kala ta ye a bɛ n'a fɔ ayiwa jamana bɛ taa sira min kan e tɛ o fɛ min ye parena ye a ko olu kɔni bɛ a fura n'u tɛgɛ kɔ ye sabu olu ye fɛn caman jateminɛ a ko la ayiwa fɛn minnu bɛ yen ni a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye walima ka dɔ fara gɛlɛya kan jamana kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko ni projet de constitution min filɛ nin ayiwa ko a bɛ dɔ fara gɛlɛyaw kan jamanaw n'i y'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ yen ko jamana mago tɛ o la sabu ko gɛlɛya wɛrɛw bɛ Mali kɔnɔna la bi an kan ka fura ɲini o la ayiwa o ye bɛɛya n'o ye démocratie ye o ye ka sariya labato o ye ka jamana bɛɛ lajɛlen lakana o ye ka ayiwa jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na o ye fana ayiwa basigi ani lakana bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna la cogo min na ayiwa ko jamana mago bɛ o la k'a sɔrɔ ni a ma sariya sunba kura wɛrɛ da jamanadenw kɔrɔ k'u ka taa kala ta o ye parce que sɛbɛn l'indicateur halisa ka kuma la a ko kalata min bɛ yen n'u kama ko élection au suffrage universel ani élection scrutin proportionnel o ye kalataw ye minnu bɛ yen ni olu bɛ k'an ka marabolo kɔnɔna la jamanaw ka yira k'a fɔ marabolo ɲɛmɔgɔ a kɛra gouverneur ye a kɛra fɛn fɛn ye k'olu ka sugandi ayiwa kalata senfɛ k'o fana bi na ni siganaba de ye ayiwa jamana yɛrɛ kɔrɔyanfan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale basigiw la ko projet de constitution in yɛlɛma y'a yira k'a fɔ ale sigalen bɛ a la fana k'a fɔ ko maliden minnu bɛ yen ni jamanaden sɛbɛn fila b'u bolo i b'a fɔ u bɛ jamana wɛrɛ la o sɛbɛn b'u bolo o y'o jamanaden ye u bɛ Mali fana kɔnɔ yan o sɛbɛn b'u bolo minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la n'u ye ayiwa denw sɔrɔ yen o denw bɛ se ka o sɛbɛnw sɔrɔ k'olu n'u bangebaaw cɛ hali ko fɔɲɔgɔnkɔ walima danayabaliya bɛ se ka na olu ni ɲɔgɔn cɛ a dun jiralen bɛ k'a fɔ sɛbɛn in kɔnɔna la jamanaw ko ni maa min bɛ fɛ k'i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ ko fo ayiwa Mali dɔrɔn sɛbɛn ka k'i bolo parena ko ale ye min jateminɛ fana o ye diinɛko nasiraw ye article 14 min filɛ nin ye ni o bɛ kuma ayiwa limanaw laïcité ko kan n'i ye jateminɛ kɛ limanaw a yɛrɛ k'a fɔ parena ka kumaw la a ka jateminɛw la a ko laïcité ko kuma min filɛ nin ni o kuma gannen bɛ kosɛbɛ sariya sunba kura in kɔnɔna la ko olu ka jateminɛ la jamana man ka ayiwa diinɛ ko yakubaya walima ka ayiwa diinɛ bolofara k'a fɔ de jamana yɛrɛ bi sen don diinɛ ko la k'o man ka kɛ ko Mali ye jamana de ye jamana kɔrɔkɔrɔba de don diinɛ ko ma deli ka kɛ gɛlɛya ye Mali kɔnɔ yan ko nka sariya sunba kan ka kɛ fɛn ye min kan ka damakɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de yɔrɔ la o la parena ka kumaw la halisa
a ko nin jateminɛ damadɔw de bɛ yen nɔ ale ye minnu jateminɛ k'a ye k'a fɔ ni ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariya sunba kura in ko kala bɛna ta ko k'a fɔ an sɔnna walima an ma sɔn k'olu kɔni bɛna to kɔ a ko la sabu u bɛna hali n'u bɛ kala ta u b'a fɔ ko u tɛna sɔn a ma n'o ye nɔ ye parena ye misali damadɔw di a ko kabi bi tɛ olu tun ye nin kuma fɔ ko kabi constitution in kabi jamanakuntigi sɔnna a ma n'o ye validation ye marsikalo tile 4 san 2023 o kɔfɛ yanni o cɛ san 2022 waatiw la ayiwa ko min bɛ tali kɛ référendum ko kuma in yɛrɛ a kuma wulilen ayiwa olu ye jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi k'a fɔ u k'u sen bɔ nin ko in na ko misali wɛrɛ u b'o di ko san 2001 waatiw la jamanakuntigi min bɛ yen n'a kun fɔra k'a fɔ ale yɛrɛ kun k'a bɛ sariya sunba yɛlɛma jamanadenw wulila k'a fɔ ko u tɛ sɔn ale y'a ta yɔrɔ min na a y'a bila yen min ye san 2017 fana jamanakuntigi min fana n'ale nana k'a fɔ k'a bɛ sariya sunba yɛlɛma ayiwa ko jamanadenw wulila k'a fɔ k'u tɛ sɔn sariya sunba yɛlɛmani ko ma o fana y'a ta yɔrɔ min na o y'a bila yen an bɛ don min na ko bi ko parena ko ale hakilila ye min ye o ye de k'a fɔ kɛlɛ min bɛ Mali dala bi kɛlɛ in jamanadenw k'u ɲɛsin o ma ani terrorisme kɛlɛ bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na jamana bɛ se ka basigi cogo min na fantanya min b'an dala kalankɛbaliya min b'an dala banaw ni a n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa ani dunkafa minnu bɛ yen n'o kɛmɛ majɛ Mali kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u ɲɛsin de ma k'o ka fisa k'a fɔ de ko u bɛ taa référendum walima ka jamana sariya sunba yɛlɛma min ka kan o ye kalata wɛrɛw de bolodali ye jamana ka segin jamana den gansanw ma kunnafoni filɛ nin ye Boubacar Tangara de ka fasiri don an y'a bɔ l'indicateur kɔnɔna la aw bonya b'a la. N'an bɔra yen 22 septembre an bɛ don ale fasiridi sɛbɛn in kɔnɔna la a kumana jamana 22 septembre y'a jira k'a fɔ ko kalanden dɔw bɛ yen minnu bɛ ayiwa Maroc jamana kɔnɔna la Mali kalandenw don jamana de y'u bila ka taa kalan na kan ko nka ninnu ka wari min bɛ d'u ma musaka min bɛ d'u ma n'o ye boursiw ye ayiwa ko musaka ninnu balannen bɛ bi o la a bɛ se kalo 7 de ma bi fasiri n'o ye 22 septembre a ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko kalanden minnu bɛ yen ni jamana y'u bila ka taa u kɔni bɛ kule sugu bɛɛ lajɛlen la bi ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ sanfɛ kalanso kunna enseignement supérieur et de la recherche scientifique ayiwa ko a ka i hakili to ni kalanden ninnu na k'a bɛ san damadɔ bɔ sisan min ye Maroc ni Mali jamana ye ayiwa Maroc jamana bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali ka kalanden dɔw bɛ se ka taa kalan kɛ u ka jamana kɔnɔna la cogo min na Maroc jamana kɔni ye min ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni kalanden ninnu bɛ se ka kalan kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na nka limanaw ko kalanden ninnu n'u taara i b'a sɔrɔ jamana bɛ musaka min bila ka taa di u ma i b'a sɔrɔ o musakaw bɛ yen u bɛ u ka kalanw sara n'o ye u bɛ sow sara n'o ye u bɛ balow san ni o ye ko o musaka ninnu n'o ye bourse ye a bɛ kalo 7 de bɔ sisan o juru bɛ gouvernement la o ma se ka di o de cogoya la min ye kalanden ninnu ye u bɔra ja dɔ de kɔnɔna la n'o ye video dɔ ye réseaux sociaux kan ayiwa k'u ka nisɔngoya jira ko a bɛ kalo 7 bɔ sisan olu kɔni wari ka dɔgɔ tama ye o ma di olu ma wa olu bɛ ka waati gɛlɛn de latɛmɛ sisan u y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin u ka kalanw ma sabu kalanden kɔni n'a fɔra k'a fɔ dumuni tɛ ka kɛ kɔngɔ b'i la ko o tɛ se ka kɛ kalan taabolo ye wa fana ko i bɛ si so min kɔnɔ so juru b'i la walima ayiwa balo tɛ ka se ka sɔrɔ walima gafew minnu bɛ san ko o wari tɛ ka sɔrɔ kalandenw y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ ye gɛlɛya dɔ de ye min bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma u tɛ ka se ka kalan kɛ ka ɲɛ walasa bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko kɔnɔbara langolo ayiwa tulo tɛ se ka mɛnni kɛ ko ninnu kɔni bɛ nin lahalaya de la bi ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ayiwa ko u ka wari min bɛ yen n'o ye boursiw ye u k'a bila ka taa di nin kalanden ninnu ma walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin mana le 22 septembre an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra 22 septembre kɔnɔ limanaw min ye fasodi sɛbɛn le républicain ye ale kumana ko min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ye cakɛda dɔ birikiden fɔlɔ da ni yɔrɔ min filɛ nin ye ɲininikɛyɔrɔ de don ani kalanden minnu bɛ yen fana ani maa hakili juru cannenw ani an ka lakɔli karamɔgɔw minnu bɛ yen ni olu hakili juru cannen don
kɛrɛnkɛrɛnnenya la jateden kalanni na n'u k'a ma ko science a yirala k'a fɔ o cakɛda dɔ de birikiden fɔlɔ dara an ka jamana kɔnɔ yan nɔ u k'a ma ko centre d'intelligence artificielle et de robotique jamanaw ni yɔrɔ min filɛ nin ye yɔrɔ machine dɔw bɛ yen nɔ ni u dilanna i b'a sɔrɔ olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ ma u k'u ma ko robot o de dilanyɔrɔ birikiden fɔlɔ dara kunungo kati sirakɔrɔ ɲare kaw fɛ yen nɔ o la sa jamanakuntigi kunungo araba juin kalo tile 7 a yirala k'a fɔ centre d'intelligence artificielle et de robotique au Mali ni cakɛda min filɛ nin ye jamanaw n'a sigira a yira k'a fɔ hectare 50 ɲɔgɔnna a bɛna jɔ o de sanfɛ min ye nafolo min bɛna don a la o bɛ taa miliyari 3 ani miliyɔn 300 ɲɔgɔnna de la n'i y'a lajɛ yɔrɔ min filɛ nin ye jamanaw a yirala k'a fɔ soba in min ye bloc 7 ye o bɛ a kɔnɔna la ani kɛrɛfɛ sow n'o ye annexiw ye ka taa se ɲinikɛ yɔrɔ belebeleba ma min n'o y'an ka maa minnu bɛna baara k'a kɔnɔna la maa hakili joli cannenw minnu bɛ ɲini sira fana kan ani minnu bɛ yen ni u ka baara bɛnnen bɛ orobow olu dilanli ma n'o ye machine minnu bɛ yen n'u y'u dilan limanaw u bɛ baara kɛ u yɛrɛ ma limanaw ni soba in a birikiden fɔlɔ dara waati min na o y'a sɔrɔ Mali denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu ye jɔnjɔnba ta diɲɛ ɲɛfɛ ka na ni a ye o ye jɔnjɔn ye jɔnjɔn min bɛ yen n'o ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ orobow dilan Mali kɛra o jɔnjɔn fɔlɔ taba ye ka nana y'an ka jamana kɔnɔna la yan jamanakuntigi yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a y'u bisimila kulubakaw fɛ yen ko o soba dɔ de dilatɔ filɛ an ka jamana kɔnɔna la yan jamanaw ko ni nin yɔrɔ in dilanna a bɛna kɛ sababu ye sɛnɛkɛlaw olu bɛ dɛmɛ sabu sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u mago bɛ jɔ subahana mansinw walima mansin minnu bɛ baara kɛ u ka forow kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye ka olu dɛmɛ hali lakanako siratigɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ mansin minnu bɛna dilan nin yɔrɔ kofɔlen in na ana kɛ sababu ye ka lakanako ka fɛɛrɛ caman fana sɔrɔ o la walasa kɛnɛ ka ye min ye professeur Amadu Keyita ale min bɛ sanfɛ kalanso kunna a ko Mali sifinnakaw nin bɛ u ka jija de kofɔ nin b'u ka galabu dɔ de kofɔ min ye jamana ɲɛmɔgɔw galabu don fana na u ka se ka nin soba in jɔ maa minnu bɛ yen ni u hakili ka di u hakili juru cannen don u ka se ka a labaara Mali kɔnɔna la yan nɔ o ka fisa jamana wɛrɛw ka u ta ka taa n'u ye ka taa u mago ɲɛ u la walasa limanaw jamanakuntigi yɛrɛ ka kumaw la a ko nin soba in jɔli limanaw nin bɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina de kun ye ka sifinnaka minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u bɛ jate kalan kɛ n'o ye science ye u ka kalanw a ka se ka don ba la Mali kɔnɔna la yan nin b'a yira k'a fɔ jamana kun ye layidu min ta o fana de dafatɔ filɛ nin ye kunnafoni min n'a y'a sɔrɔ républicain kɔnɔ Sidiki Danbele ale de ka fasiri don aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw bɔlɔlɔkana la ko n'i taara i bɛ baarakɛminɛn dɔ sɔrɔ yen n'u k'a ma ko application ko application in tɔgɔ de ko chat GPT ni application min filɛ nin limanaw ko a bɛ n'a fɔ murunin da 2 de don a bɛ ɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni fana kɛ a yira k'a fɔ kabi san 2022 novembre kalo la ni application min filɛ ni bɔlɔlɔkana la a bɛ baara kɛ yen nɔ n'u k'a ma ko chat GPT a yɛrɛ tɔgɔ de ko generative pre-trained transformer ni baarakɛminɛn min filɛ nin ye jamanaw ni a bilala sen kan OpenAI de fɛ OpenAI min n'ale ka baara bɛnnen bɛ ka wari ɲini bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan ko ni application min filɛ nin ye n'u k'a ma ko chat GPT limanaw ko nin kɔni a bɛ n'a fɔ ni ale de bɛ ka baara kɛ buna hadamadenw nɔ na sabu i mago mana jɔ fɛn o fɛn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan ta sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnnin minnu bɛ sanfɛ kalanso hali duguma kalanso limanaw n'u mago jɔra fɛn o fɛn na baara la kalan hukumu kɔnɔna la k'u bɛ se ka jaabi sɔrɔ ni application in kan limanaw ko chat GPT min filɛ nin ye nafa bɛ a la ko nka kɔlɔlɔw fana bɛ a nɔfɛ sabu kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ mun ye limanaw o de k'a fɔ dɔw bɛ se ka ni application in ta ka tiɲɛni kɛ a la walima ka maaw kuma yɛlɛma k'u ka nafolo minɛ i n'a fɔ a kuma fɔra yan waati dɔ la OpenAI ale sera ka min kɛ jamanadenw na ka taa n'u ka nafolo ye nka a yirala k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen maaw hakilila tɛ kelen a ko la i n'a fɔ Amadu Ture ale ye kalanden ye ale ko ni application min filɛ nin ko tiɲɛ don a bɛ se ka kalandenw dɛmɛ wa a bɛ se ka hali lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ dɛmɛ ko a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw fana ye a bɛ se ka na ni ɲagaminiw ye
kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalandenw ka examen kɛyɔrɔw la a bɛ se ka fɛn caman lase kalandenw ma minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka kalan segin kɔ. Jɛnɛba Sako ale ye denba ye a ko ko ni application min filɛ nin k'a bɛ se ka a bɛ saliya de don denmisɛnninw na sabu limanaw application in filɛ nin a bɛ n'a fɔ ni e kɔni mago bɛ fɛn o fɛn na kalanko nasira la n'i ye ɲininkali kɛ ale la dɔrɔn a bɛ jaabi di i ma i mago bɛ leçon o leçon na n'o ye kalandenw ka ayiwa leçon ye n'i mago b'o la k'a fɔ i bɛ fɛ ka baara kɛ a la limanaw a bɛ o jaabi bɛɛ lajɛlen di i ma min ye Jɛnɛba Sako ye a ko nin kɔni ye ka kalandenw ka saliya de don u ka baara la k'u galabu faga walasa Awa Ture ale fana ye kalanden ye a ko ale ka kalandenya hukumu kɔnɔna la n'i ye a jateminɛ ko nin application in a tɛna olu dɛmɛ sabu Mali kɔnɔna la yan tiɲɛ don kalanko kɛmɛ gɛlɛyaba de ye kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ ko i nana ni application wɛrɛ k'o di kalandenw ma k'a bɛ tila ka dɔnni k'a sumaya kalandenw yɔrɔ min ye Jeanne Konate ale ye feerekɛla ye kalanden fana don a ko ale balimakɛ don walima burankɛ de ye nin application in kofɔ a ɲɛna ale fana taara ɲinini kɛ a kan a ye min fɔra a la n'o ye k'a fɔ a nafa ye i mana ayiwa fɛn fɛn don a kɔnɔna la i b'o jaabi sɔrɔ a kɛra kalan nasira minnu bɛ yen diinɛ wo jate n'o ye mati ye physique chimie n'a ɲɔgɔnnaw ani hali politique ko nasiraw i mana nin fɛn fɛn don a kɔnɔna la limanaw i mago bɛ jaabi min na a b'o de di i ma ayiwa waati kama limanaw maa caman kɔni kɛmɛ k'i hakilila di a kan nka a bɛ n'a fɔ nin bɔlɔlɔ kana baarakɛminɛn min filɛ n'u kama ko ChatGPT ayiwa limanaw janto de kan ka k'a la sabu a bɛ se k'an ka kalandenw ka u ba kalan yɛrɛ ma pewu k'u ɲɛsin nin ma ko hali minnu bɛ yen n'u tilala kalan na a bɛ fɔ k'u ka ɲinini minnu kɛ n'o y'u yɛrɛ ka jija ye n'u kama ko mémoire caman bɛ taa nin application in de kan limanaw ka t'u ka mémoire dilan yen k'a sɔrɔ nin u halala tɛ. Kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn Eco welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an ye Eco bila limanaw fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'essor ale kumana l'essor y'a jira k'a fɔ ko Mali ni diɲɛ waribonba n'o ye Banque mondiale ye ko u y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na min ni ayiwa baara boloda fila bɛ yen nɔ a bɛna don o de hukumu kɔnɔna la. Walasa miliyari 131 min ye bɛnkan ye a bɛ don a nafolo hakɛ bɛ taa o de la a yirala k'a fɔ limanaw min ye nafolo kasabi ye diɲɛ waribonba ye min bila Mali jamana ka bolo kan a bɛ don sira fila fɛ fɔlɔ ye mun ye o ye an ka dugukolo minnu tiɲɛnen don limanaw ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛra sababu ye ka dugukolo yɔrɔ dɔw bɛ yen baara tɛ se ka kɛ a la fiyewu ka se ka o dugukolo ladilan tuguni k'a segin a sigidalamaw ma. O mana bɔ yen ko jateden min bɛ yen n'u k'a ma ko statistique yɔrɔ jate minnu bɛ bɔ farafinna tilebiyan fan fɛ ka se ka ba don o fana na ko nafolo in a bɛ na don o fana de da fɛ walasa sɛbɛn minnu bolonɔ bilala minisiri min bɛ an ka nafoloko kunna Alfuseni Sanu ni Banque mondiale ka ɲɛmaa min bɛ Mali kɔnɔ yan Clara da Souza olu de y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na limanaw a yɛlɛ k'a fɔ euro wari a bɛ taa euro wari 200 ani kɔ de la n'i y'o falen a bɛ taa franc CFA miliyari 131 a n'a kunkanfɛ la a yɛrɛ k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn fɔlɔ in limanaw an y'a fɔ ten min ye ayiwa an ka yɔrɔ sigida minnu tiɲɛnen bɛ dugukolo minnu bɛ yen n'a tiɲɛnen bɛ a kɛra sɛnɛkɛyɔrɔ ye o a kɛra baganmara yɔrɔ ye o a kɛra hali sigida yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tiɲɛnen don limanaw olu bɛ se ka don ba la cogo min na o nafolo kasabi miliyari 94 o ta bɛ bɛn o ma baara boloda filanan in n'o ye ayiwa ka se ka jateden minnu bɛ yen n'u k'a ma ko statistique farafinna tilebiyan fan ani camancɛw k'o bɛ taa miliyari 37 ɲɔgɔnna de la a bɛ se ka baaraw kurakuraya ani jateden minnu mana bɔ ayiwa min ye baaraw taabolo la n'u k'a ma ko statistique ka se ka o fana don ba la ko nin na kɛ sababu kɔni limanaw Banque mondiale ko ale ka haminaba de kun ye nin baara in a ka se ka don ba la sabu u ka ɲɔgɔnye minnu kɛra ka kɔn bi ɲɛ u ka conseil d'administration na Banque mondiale ko nin bɛna kɛ sababu ye ale yɛrɛ ka nafolo min n'o b'a bolo kɔrɔ a don yɔrɔ ka se ka ye. Kunnafoni filɛ nin ye limanaw Amadu Gegere ka fasiri don an y'a bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra l'essor kɔnɔ limanaw fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvel Horizon
a kumana limana nouvelle horizon ka fɛla tɛ dɔwɛrɛ bi ko nin ye ayiwa min ye Farako filɛ nin ye Segu kɛrɛfɛla la a sous-préfet ayiwa Ali Sise limana ko Ali Sise bilala dɛ ko a ye laɲini kɛ Bamanciw fɛ k'a fɔ ale ayiwa a kɔrɔla wa a mangɛnɛ limana ko Ali Sise Bamanciw hinɛna a la k'a bila walasa hakililajigin don décembre kalo la san 2019 fasiri nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ Ali Sise n'o ye Farako sous-préfet ye ale kun minɛna Bamanci wale tigilamaw fɛ walasa nka Bamanci ninnu u ye laɲini minnu kɛ n'o de ye ko ka wari sara a kun kɔrɔ o kɔni ma se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye wala maa minnu bɛ kunnafoni kalama ayiwa n'a bɔra da garantilen na olu y'a yira k'a fɔ ko ayiwa min ye sous-préfet ye Farako sous-préfet a filɛ nin ye Segu mara la ko ale kɔni a taara ka di Mali finitigiw ma forces armées maliennes kɛra Kolokani tile 3 a fɔlen a kunnafoniya dilen min ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu kɛlen kɔ ka kunnafoniya di k'a fɔ min ye Kolokani n k'a fɔ Farako ale sous-préfet a bilali ko kuma fɔlen tile 3 u y'a di Mali finitigiw ma walasa limanaw ja dɔ kɔnɔna la mars kalo tile 28 san 2023 groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu y'a lase k'a fɔ ko min ye Ali Sise ye ko a bɛ olu bolo a bɛ san damadɔ bɔ ko a y'a sɔrɔ Bamanci dɔ de sigilen bɛ a kɛrɛfɛla la ye o ye denmisɛnninama ye o de ye ni kunnafoni lase ja in kɔnɔna la a yɛrɛ sigilen bɛ ayiwa préfet Ali Sise sigilen bɛ a kɛrɛfɛ ko ale yɛrɛ a ka kuma la k'u ka ɲɛmɔgɔw de ko ka Ali Sise bila sabu Ali Sise de y'a f'u ɲɛna k'u ka sabali k'a kɛ Ala yɛrɛ kama u k'ale bila ale mangɛnɛ wa min ye kɔrɔ b'a kan wa somɔgɔw bɛ ka a makɔnɔ bi limanaw a na kɛ o kuma in de ye ji jigi Bamanciw ka ton na u ka sɔrɔ ka min ye Ali Sise tile 3 kɔfɛ u kɛlen ka kunnafoni di k'a bila min bɛ tali kɛ limanaw Ali Sise an bɛ don min na i ko bi a na kɛ a kɔni bilala maa bɛ se k'a fɔ ko sous-préfet n'o ye Ali Sise ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa min don a kun minɛna Bamanciw fɛ limanaw n'i y'a ɲɛda lajɛ sɛgɛn ni ayiwa jigilatigɛ ko o de tun bɛ a ɲɛda kan waati min na a bɛ ka nin kuma in fɔ ko Bamanciw yɔrɔ u ka minnu bɛ yen k'u b'a fɔ k'u bɛ diinɛko kɛlɛ la k'a sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ayiwa diinɛko kɛlɛ tɛ nka u bɛ ayiwa maaw minɛ ka taa n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana baarakɛlaw ayiwa ka sɔrɔ ka wari ɲini olu kun kɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye limanaw nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya bɛ a la. limanaw n'an bɔra yen an bɛ fasiri lakali kuncɛ ni soir de Bamako ye a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmannikaw fɛ yen ko yɛlɛmanni sifinnakaw diminen bɛ olu fana n'u ka ayiwa min ye préfet ye ko olu fana n'o tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi n'o ye ayiwa Madi Kama Jawara ye k'u bɛ ka ɲini yɛrɛ ko a ka yɛlɛmanni dugu bila pewu walasa préfet min filɛ n'u ka Madi Kama Jawara k'a ni yɛlɛmannikaw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya k'a sababu kɛ Sale n'u kama ko TDRL taxe de développement régional et local o sara cogoya kura min ni o laɲininen don préfet fɛ ko ayiwa yɛlɛmannikaw ko k'olu de ma jɛn ni o ye walasa yɛlɛmanni u ka sifinnaka dɔ bɛ yen ko kuma lase la n'o ye Musa Sise association yɛlɛmanni Dagakane k'u ye ɲɔgɔnyeba dɔ de kɛ ayiwa min ye kan 1 na yɛlɛmannikaw fɛ yen o kɛra tarata tɛmɛnen juin kalo tile 6 ko u b'a ɲini préfet fɛ ayiwa ko nin wagati in na a bɛ ka taamasen dɔ ta yɛlɛmanni dugu kɔnɔna la taamasen min yɛrɛ ni a bɛ ka kɛ sababu ye de ka sifinnakaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko wa ko a ye groupe WhatsApp dɔ sigi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka a dɛmɛ ka olu bila o groupe WhatsApp in kɔnɔ i n'a fɔ Musa Sise ka kuma bɛ a ɲɛfɔ cogo min na ko u ka ɲɛmɔgɔ n'o ye association yɛlɛmanni Dagakane u ka ɲɛmɔgɔ président vice président ani secrétaire général ko olu minɛna u ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ min kɛra yɛlɛmanni kan 1 kɔnɔna la ko sabu k'u bɛ ka jama muruti ka kɛ préfet kan ko u bɛ ka jama muruti fana k'a fɔ k'u kana sɔn Sale sara ma n'o ye TDRL sarali ye ko o jalaki min binna ninnu kan k'o kuma tɛ tiɲɛ ye i n'a fɔ association yɛlɛmanni Dagakane ka kuma bɛ a fɔ cogo min na ko n'i y'a lajɛ ko kabi san 1987 ani san 1988 waati min na
ayiwa jateminɛ kɛra k'a fɔ ko hali dunanjigiyɔrɔ kun tɛ yɛlɛmani kɔnɔna la sabu ko a waati la min ye ayiwa Musa Tarawele jamanakuntigi kɔrɔ in ale ka taali dɔ la yɛlɛmani ko sigiyɔrɔ yɛrɛ ma se ka sɔrɔ yɛlɛmani kɔnɔna la ka sababu kɛ ko ayiwa dunanjigiyɔrɔ kun tɛ u bolo ko o de tɛmɛnen kɔfɛ dugutigi ka laɲini kɔnɔna la a y'a ɲini dugudenw fɛ u bɛ sale min sara ayiwa n'o ye TDRL ye ko ka dɔɔni fara a kan u ka se ka yɔrɔ ɲɛnamaw jɔ yɛlɛmani kɔnɔna la limana o min kɛra dɛ ni yɔrɔ ɲɛnamaw sera ka jɔ o kɔfɛ ko dugutigi y'a yira k'a fɔ ayiwa min farala ayiwa taxi kan ko dɔ ka bɔ a la nka o taxi ko in ko o de tilala ka na kɛ laada ye u bolo ko préfet ko fo ka dɔ wɛrɛ de fara a kan tuguni ko n'i y'a lajɛ 100 sara o 100 sara 95 walima 100 yɛrɛ a bɛ n'a fɔ sale min bɛ sara n'o ye TDRL ye dɔrɔmɛ 200 ani dɔɔni ko ka dɔ fara kan ka taa jɔ fo n k'a fɔ 400 ani kɔ la sifinakaw de ko k'olu tɛ jɛn ni o ye k'u b'a ɲini préfet fɛ n'o ye Madi Kama Jawara ye ayiwa a ka association yɛlɛmani dagakan ni lamɛn sabu ko nin ye olu fana ka hakɛ dɔ de ye sariya ɲɛma walasa ayiwa bɛn kana kɛ u ka sigidaw la limanaw e ko an t'a bila yan an sera ka min lakale ka bɛn ni nin ye o de ye nin k'aw fɔ ka aw wale ɲuman dɔn ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Tarawele fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97.